bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛ ɲɛ 17 talangosikan ye studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC Malikura kɛnɛ dayɛlɛnkanw ye ninnu ye bi juma in na octobre kalo tile 11 san 2024 a kunnafoniw kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Duniya keleya tɔnba ka dɛsɛbagatɔ dɛmɛ cakɛda OCHA ye gafe dɔ bɔ min kɔnɔ u ye a yira k'a fɔ ko ɲangata min bɛ bi musow kan Mali kɔnɔ dɔ faral'o kan ni kɛmɛdɔya 89 ye a gafe kɔnɔ gafe y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ɲangata 5,326 lakodɔnnen de waliyara Mali jamana kɔnɔna la. Mariam Kuyate ale bɛna walawalali kɛ an ye a kunnafoniw kan jɛmukan kɔnɔ. Nigerkaw fɛ yen jamanadenya bɔsira fanga binne ɲɛmɔgɔkɔrɔ 9 la nin danatigɛliw ni a sɛbɛntiyaliw kɛra Niger fanga kura fɛ alamisa na a fanga kɔrɔ minisiriw ani a sɔrɔdasi jarabatigiw jalakilen don ni jamana ɲagami waleyaw ye. George Atino bɛna an kunnafoni a kan. Tombeau des Askia Gawokaw fɛ yen ne a jɔra kɛmɛso santan duurunan waati la lakanabaaraw bɛ senna nin waati ninnu na hakaja waati yɛlɛmaw ani basigibaliyaw gɛlɛyaw bɛ a mara kɔnɔna la. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye halisa tuguni a y'aw danse an ka kɛnɛ kan OCHA n'ale ye duniya keleya tɔnba ka dɛsɛbagatɔw ka dɛmɛ cakɛda ye laseliw kɛ k'a fɔ gafe dɔ kɔnɔna na ko ɲangata 5,326 ɲɔgɔnna lakodɔnnen de waliyara Mali jamana kɔnɔna la san 2024 na gafe nin bɛ a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ awa ko dɔ farala ɲangata ninnu hakɛw kan musow kan ne kɛmɛdɔya 89 ɲɔgɔnna ye. Kalo 3 dɔrɔn kɔnɔna na Mariam Kuyate n'ale VOA Bambara ka laselikɛla ye Bamakɔ ye ɲininkali tɛngunen kɛ tɛnɛ samake la musow ka hakɛ lasabatili donso do ka bɔ Bamakɔ ayiwa an k'u ka masala lamɛn. An y'a jateminɛ musomisɛnninw ni musokumabaw bɛɛ bɛ violence subi différentes formes na déjà a bɛ daminɛ depuis bas âge la sokɔnɔna ni ko fo k'a se baarakɛyɔrɔw la ko fo k'a se bolonfɛlaw la ko fo k'a se hali cɛlasigisow yɛrɛ fɛnɛ la. Ayiwa fɔlɔ musolakaw kun ti kariya ka u ka ɲagataw ɲɛfɔ maaw ye yala an bɛ waati min na i ko bibi na falen dɔ la kow la wa. Muso bɛ kariya kow yɛlɛmara o parce que an bɛ société kɔnɔ société mun na mɔgɔ tɛ se ka kuma parce que ni bɔra an yɛrɛ ɲuman na kuma i bɛ bɔ ni i yɛrɛ wa an ka zana caman b'a fɔ ko linge finikunɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de k'a tɛ ko kɛnɛma fɛn min fana tɛ nkalon ye fan dɔ fɛ mais muso auparavant c'était vraiment pas fréquent et c'est les violences il faut savoir sont des sujets vraiment tabous a kuma tɛ kɛ du yɛrɛ kɔnɔna la kuma bɛ kɛnɛma la ma donc an bɛ wagati min na i ko bi silence bɛ ka briser wa tabou bɛ ka enlever ka bɔ violence kan musow bɛ kuma yɛrɛ de non seulement musow bɛ kuma ONG ka niveau la sisan nɔ mais u bɛ kuma hali fanga niveau la caman bɛ taga fanga yɔrɔ ka taa kuma kɛ mais malheureusement i b'a sɔrɔ a caman bɛ démarche ninnu tɛ aboutir deliw bɛ bɔ a kɔnɔ ko caman bɛ bɔ a kɔnɔ donc u bɛ segin kɔ dɔɔni mais sisan kɔni silence bɛ ka briser les femmes osent vraiment s'exprimer et vraiment dénoncer les violences de différentes manières u bɛ baarakɛyɔrɔ ta fɔ u bɛ u bɛ bolonfɛlaw ta fɔ u bɛ bɔlɔlɔw ta fɔ parce que violence a m'o de fɔ a lo ka ca sugu ka ca parce que hali violence en ligne fɛnɛ bɛ yen nɔ ka kuma jugu ta ou bien ka kojugu ni menaces ta ka kɛ ka musow sɛgɛrɛ réseaux sociaux kan o bɛɛ fɛnɛ violence suguya dɔ ye. Violence dan tɛ bugɔli dɔrɔn violence dan tɛ nenini dɔrɔn a sugu ka ca violence dɔw yɛrɛ bɛ yen hali a kuma yɛrɛ ti kɛ mais i b'a sɔrɔ violence mentale do i b'a sɔrɔ violence psychologique do i b'a sɔrɔ violence morale fɛnɛ do donc c'est tellement subtil et c'est tellement ancré que malheureusement mɔgɔ tɛ a jateminɛ kɛ k'a dɔn vraiment nin de violence ye. An y'a ye wulikajɔw caman kɛla wa wulikajɔw caman fana bɛ ka kɛ yaasa ka dansigi kɛ musow yɛrɛ ka ɲagata la Mali jamana kɔnɔ yala an bɛ se ka fɔ ko jaabi ɲumanw bɛ ka sɔrɔ wa. An bɛ ka chiffre minnu ye don o don ka taa fɛ chiffre bɛ ka yɛlɛ de chiffre bɛ ka yɛlɛ chiffre tɛ ka jigin. Baara caman bɛ ka kɛ partie prenante fɛ baara caman bɛ kɛ état yɛrɛ fɛ baara caman bɛ kɛ association féminine fɛ baara caman bɛ kɛ ONG fɛ pour que ka se ka dɔ bɔ a la mais baara min don c'est un combat de longue haleine baara min don a baara ka ca wa a baara kɔnɔ donnen don parce que fɛn min don a tɛna se ka kɛ bi dɔrɔn k'a fɔ ko an bɛ jaabi sɔrɔ sini o fɛn tɛ donc n'a fɔ ni ne ɲininkara bi ko danfara b'u cɛ ne bɛ se ka fɔ fan dɔ fɛ a yɛlɛla fan dɔ fɛ forme kuraw nana. Voilà, forme kura nana forme dɔw bɛ exister bi par exemple forme kun tɛ exister fɔlɔ i n'a fɔ forme dɔw fana kun bɛ exister fɔlɔ o forme fana kun tɛ exister bi. Ayiwa ni dɔ kan ka fara wulikajɔw kan ni kɔnba in na olu bɛ se ka kɛ mun ni mun ye tugun.
Ne bolo pour que ka violence kɛlɛ an bɛɛ kan ka an bolo di ɲɔgɔn ma de chiffre y'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ ko ne muso jɔ saba k'i b'a sɔrɔ ko kelen bɛ yen nɔ o ye violence subi a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ mais mun bɛ se ka kɛ c'est que an bɛ lamɔli cogo de la sisan an bɛ marali cogo de lajɛ a bɛ daminɛ depuis du kɔnɔna de la ni du kɔnɔna bɔra yen école b'a la n'o bɔra yen nɔ mɔgɔ n'i yɛrɛ kɔrɔbayara i ta baarayɔrɔ ni fɛnw na i yɛrɛ bɛ jateminɛ kɛ donc il faut qu'on éduque à la maison il faut qu'on éduque et la petite fille et les petits garçons autant pour moi on a essayé ka violence expliquer ou ye on a essayé vraiment ka don beka akemi beka akemi wa bedama ka mukanga muna donc peut-être nos mentalité nous sera ka cultiver demseno akli on peut espérer que olu be korobaya nouvelle génération do be na munu nga violence gestion na on tatekele ou peut-être munu nga génération na violence dagena fo on tagara tukumina ou be na fo on batagara tukumina folo flanam se ka kemi sisa eta ereb se ka jatemine ka réforme ni législation bla senga munu ba to violence kala libe se ka noya oni mun ba to fene muso ni musumsenu be se ka la kana violence toro fene ma sabana ONG ni association ngani oye ka continuer ni projet oye ka projet ke projet mun be se ka communauté ni population sensibiliser mun be se ka to kula kuna funia kula donia oni mun be se ka to muso mun no e violence vécu ka jenatigala elles peuvent avoir le courage de s'exprimer et de vraiment briser les tabous parce qu'à teta au fene ko il faut qu'on en parle sujet mun do il faut ka sujet ka fo plus sujet be fo plus tabou be boira no fene kera akalali fene be se ka noya donc media fene be se ka bunge oye alisa ka kuma di mogo ma ka kuna foni di mogo ma ka mogo la donia ka do ko violence no ne ko ye ko mangate ka ke wa mogo mangate ka ko mu subi mogo mangate ka ko mu nge nyona ka kɛ ni jibɔnba in ye segu kɔrɔ segu kin mara dɔ don fo ka taa se a kɛra degunba ye sigidala mɔgɔw bolo sabula a y'u bila gɛlɛyaw kɔnɔ Madame Kone Basira Dambele n'ale ye ale Segukɔrɔ kin sigiden dɔ ye seereyaw di Modibo Dambele ma a kan an ka a lamɛn. An sera an balimamuso dɔ fɛnɛ ma ni ale fɛnɛ bɛ Sekura. N b'a fɔ bɛɛ ma a ni su an tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la. Ko sanji laban min nana a ye kɔlɔlɔ jumɛn se aw ma aw ka yɔrɔ la? Sanji laban min nana a ye kɔlɔlɔ se dugu in ma yan kosɛbɛ parce que ni mɔgɔ sigiɲɔgɔn degunna a bɛ komi i yɛrɛ degunna an y'a ye so caman binna yan so binna mɔgɔw mago sara bon minnu yɛrɛ bɛ ba kɔfɛlaw la caman ka yɔrɔw tiɲɛna u ye baw tigɛ ka na yan logilen don ekɔlisow de kɔnɔ o degun kɔni b'an kan yan yɛrɛ de kosɛbɛ. Sekura yɛrɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko so minnu bɛ bada kɛrɛfɛla la sɔmɔnɔso fanfɛla ninnu na koɲa olu bɛ cogo di? Bon degun dɔɔni b'u kan parce que caman bɛ yen nɔ Sekura ka balo yɛrɛ de fɔlɔfɔlɔ ye mɔnikɛ ye an bɛ don min na i ko bi mɔni gɛlɛyara jɛgɛ tɛ sɔrɔ ji la bilen ba bonya kojugu fɛ bi fana du dɔw bɛ se ka don f'i ka samara bɔ ka ji tigɛ ka sɔrɔ ka don i ka so kɔnɔ o degun bɛ an kan yan dɔɔni dɔw ye bɔrɛw fa k'a da daw la pour que ji kana se ka du kɔnɔnaw ni fɛnw na mais o n'a ta bɛɛ ji nana ji dɔrɔn de an y'a ye ji jiginna dɔɔni sinon a kɛra degun yɛrɛ de ye yan. Mais jɛgɛmɛ kɔfɛ musolakaw fɛnɛ a ye kɔlɔlɔ jumɛn fɛnɛ lase aw yɛrɛ ma aw ka nasɔngɔ ɲini walima dayirimɛ minɛ ɲinini hukumu kɔnɔna la? Ni mɔgɔ furucɛw degunna a bɛ komi degun na ni yɛrɛ kan muso caman bɛ yen dɔw bɛ feere kɛ bada in de la k'u ka garijɛgɛw sɔrɔ exploitation min yɛrɛ min bɛ kɛ cɛncɛn min bɛ bɔ jeunes fɛ ka dɔ kɛ a ye dɔw bila chômage la parce que baara tɛ ka sɔrɔ bilen cɛncɛn bɔ man di bilen o gɛlɛya bɛ yan muso caman fana bɛ yen nɔ dayirimɛ bɛ sɔrɔ jɛgɛ feere la ni mɔnikɛlaw nana foroba mɔni ninnu jɛgɛ bɛ sɔrɔ i b'a dɔ san ka taa feere k'i ta ɲini mais o bɛɛ jɔra sisan o si tɛ ka kɛ. Faamaw ye jaabi jumɛn di ani bɛ weleweledakan jumɛn kɛ ka ɲɛsin faamaw ma ani jamanaden dɔw minnu fana sigilen don ji tɛmɛyɔrɔw la? Faamaw kɔni y'u seko kɛ fɔlɔ pour le moment u yaalala ka recensement kɛ mɔgɔ minnu ka sow binna ka dɛmɛ don dɔw ma ka balo u ye balo di dɔw ma ka dɛmɛ don dɔw ma bon minnu fana logilen don ekɔlisow kɔnɔ u ye lɛriw ta olu ye ka u bɛna kalo kelen di yaasa u yɛrɛ ka se ka tantu genge yɔrɔ dɔw la ka taa mɔgɔw loger o la yanni ji ka o fana bɛ yen dɛmɛ yɛrɛ de ka don mɔgɔw ma sinon mɔgɔw bolo kolonyara dɛ adamaden mago sara kojugu hali n'a fɔra ko gouvernement k'a ta an yɛrɛ dama fana setigi minnu bɛ jamana in kɔnɔ ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don mɔgɔw ma. Ka kɛ ni Bamakɔ lakanali taabolow ye Bamakɔ maire ye danatigɛliw kɛ ka Bamakɔ bagan feereyɔrɔ garabaliw layɛlɛma ka taa dugu kɔfɛ a waleya kɛra jigilamisɛnya ye bagan feerela dɔw bolo awa Pascal Traoré ale ye VOA Bambara ka lasilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ bɛ a ɲɛfɔ an k'a lamɛn.
a bɛ fɔ ɲanima ko Lafiyabugu kɔda garabali n'o ye bagan feere yɔrɔba ye Bamako sigida 4nan la. Ɲa bagan feerelaw y'a daminɛ ka yɔrɔ bila lakana tigilamaaw ka jateminɛ kadira kɔnɔ. O latigɛ min taara lakana kosɔn, nka o ma Usmane Mukoro kunkolo minɛ. Bagan marala in dusu kasilen tɛ ka jamana marabagaw ka ni latigɛ faamu. A digira an na fo k'a dama tɛmɛ mais jamana mana mun kɛ o de ka ɲi. Ne kɔni bolo jamana kun kan ka mesure dɔ ta ka n'a lajɛ. U kun kan ka na sigi a kuma ni jadisi yɛrɛ garabali o garabali a garabali kan ka wuli. Ne bolo jamana ɲɛmɔgɔ kun kan n'o fɔ a ye ko aw sigilen filɛ an tɛna bɔ aw nɔ la mais ni jadisi yɛrɛ garabali o garabali a garabali bɛ wuli. Ne bolo o de kun y'a ɲuman ye. O siratigɛ la Umu Traoré dayirimɛ ɲinina bɛ laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sabu kabini garabali in wulila ale n'a ka denbaya tɛ ka dumuni sɔrɔ k'a dun k'u fa. Mɔgɔkɔrɔbaw b'an t'u la se t'u ye dabali t'u ye balobaga t'u la ne yɛrɛ min fana filɛ n bɛ dɔrɔmɛ kelen kelen de ɲini ne cɛ filɛ a bɛ sogo feere de kɛ fin t'a bolo jɛ t'a bolo walayi kabi garabali wulila an tile joli filɛ an ma kelen bila an da ka ne ni n denw ne ni ɲɔgɔnna ba tan. Nka o yɔrɔ kura min sugandira o ma kɛ bagan marala dɔw fɛla ye. Olu caman fɛ yɔrɔ kura in ka jan kojugu. Mamadou Sise ale bɛ baara kɛ garabali la. Garabali wulilen filɛ nin a bɛna kɛ cogo di sisan u dun b'a la k'an ka taa fo Jikɔrɔni kura place dun tɛ yen u ye place min na o bɛ fɔ kɔ dingɛ kɔnɔ n'i taara i ka bagan siri ji bɛ taa n'a bɛɛ sumaya b'a faga. Bamako marakafɔ ɲɛmaaw y'a latigɛ ka garabali bagan feere yɔrɔ lɔgɔnfiyɛ yɛlɛma Bamako kɔ kan. Abdina Karambe ye Bamako sigida 4nan baaraw ɲɛminɛbaga ye bɛ ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ kokura kan. Gouvernement tun ye yɔrɔ dɔ labɛn cathédrale kɛrɛfɛ je crois que c'est 3 hectares o y'o clôturer k'o aménager ka yira k'a fɔ bagangɛnnaw ɲɛna o tɛna wuli ka bɔ tan yɔrɔ bɛna ɲini ka d'u ma yɔrɔ min o bɛ se ka feere kɛ o fɛrɛ ma yɔrɔ min lakanana yɔrɔ min bɛna lakana kosɛbɛ o tɛna degun sɔrɔ yɔrɔ min na yɔrɔ kɔrɔ min mɔgɔ wulila yɔrɔ min na o yɔrɔ kɔni an ma kibaruya sɔrɔ o yɔrɔ bɛna kɛ mun ye fanga fɛ mais pour le moment u ko mɔgɔw ka wuli o décision de bɔra maintenant n'o wulila yɔrɔ kɔrɔ ni mun de bɛna k'a la ayiwa o kɔni an m'o jaabi sɔrɔ fɔlɔ. Lafiyabugu garabali kɔfɛ garabali wɛrɛ fana kan ka wuli k'u sigiyɔrɔ bila walasa i n'a fɔ Bamako marakafɔ ɲɛmaaw y'a ɲini cogo min na bagan lɔgɔfiyɛnw bɛɛ ka taa Bamako kɔ kan. Pascal Traoré, VOA Bamara Bamako. Sisan an ka taa Nigerkaw fɛ yen nɔ yirala k'a fɔ ko jamanadenya o bɔsira fanga binnen ɲɛmɔgɔ kɔrɔ 9 ɲɔgɔnna la nin danatigɛli ninnu n'a sɛbɛntiyaliw kɛra Niger fanga kura fɛ alamisadon na a fanga kɔrɔ minisiri ni a sɔrɔdasi jalakilen don ne jamana ɲagami waleyaw ye an ka Georges Atino lamɛn a kan. Cɛ 9 minnu ka Niger jamanadenya sɛbɛn minɛna u la olu cɛma jalatigibaw i n'a fɔ Mohamadu Abutarka ale mun tun bɛ bɛn sinsinlen cakɛdaba kunna ani Karingama Wali Ibrahim n'ale tun ye jamana ɲɛma ale kɔlɔsibagaw ka sɔrɔdasiw ɲɛma ye ka fara olu kan Rissa Agbula ale tun ye Mohamed Bazoum ale ka kankɔrɔsigi ye lakanako kun kan wa ni maa minnu kɔni ka Niger jamanadenya sɛbɛn minɛna u la o kɛra latigɛ dɔ fɛ mun bolonɔ bilala Général Abdourahmane Tiani fɛ ni ale sigilen bɛ Niger kunna ni waati in na Niger marabagaw olu ye a fɔ k'olu ye nin latigɛ ta sabula ko siga kelen don ni maa 9 na k'a fɔ k'olu tun b'a fɛ ka Niger fanga kɔni dafiri ka dankari Niger kɔni ka lakanako la Niger marabagaw ye u sinsin u ka sariya se kura dɔ de kan mun kɔni taara o mun sen fɛ maa dɔw kɔni tɔgɔ bɛ se ka bila danna ni siga kelen don olu la k'a fɔ ko u sen bɛ kɛrɛnkɛrɛn na jatigɛ walew kɔni na minnu b'a fɛ ka dankari Niger jamana yɛrɛ ka basigi la o sariya sen mun jalakilen bɛ Human Rights Watch fɛ ni o ye jɛkulu ye mun kɔni ka baara sinsinnen bɛ hadamadenw ka hakɛw kɔni lafasali ma diɲɛ kɔnɔ o jɛkulu ye a lase k'a fɔ ko ni sariya sen bɛ dankari hadamadenw ka hakɛw la. Hakili jiginna san 2023 septembre kalo la Niger marabagaw olu tun ye maa 20 ɲɔgɔn kɔni tɔgɔ da kɛnɛ kan k'a fɔ k'olu ɲininen bɛ Niger faamaw fɛ olu cɛma Rissa Agbula ni ale yɛrɛ tɔgɔw bɛ kɔni maaw cɛla minnu kɔni ka jamanadenya sɛbɛn bɛna bosi u la ka fara olu kan minisiri ɲɛma
Huhumudu Mahamadou ani Mohamed Bazoum ale ka kɔkanko ministri Assoumi Massoudou ni olu cɛ fila kɔni ɲinilen tun bɛ hali n'o y'a sɔrɔ olu fila kɔni tɔgɔ tɛ maa 9 cɛma minnu kɔni ka jamanadenya sɛbɛn bɛna minɛ u la latigɛ kura in tali fɛ. Ni an selen an ka kunnafoni fɔlɔ kuncɛliw tako fɔlɔ ma ayiwa an ma tila fɔlɔ an b'an tulo kɛrɛ mun bɔ an bɛ segin ka na kɔfɛ ka na kunnafoni minnu tɔw lasa aw ma a k'an bɛn sa. Ani yan tuma Mali fanga bɛ sɛnɛfɛn dɔw bɔli kɔ kan bali olu ye sikolo tiga tubabu sunbala ani bɛnɛ ye kunnafoni nin dira minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ sariya dɔw kɔnɔ min bɔra sɔrɔ ko ni nafolo minisiri fɛ ani fɛn dilanli so ni jago minisiri o latigɛ nin kun ye fan dɔ fɛ ka dɛmɛ don dumuniko siratigɛ la ani baarakɛyɔrɔw dabɔli la fan wɛrɛ fɛ ka dumuniko yɛrɛma hɔrɔnya sabati ka kɛɲɛ ni famaw ka fɔta ye aw fɛla ye jumɛn famaw ka nin latigɛ la yala o bɛna nɔ jumɛn bɔ jago siratigɛ la sɛnɛkɛlaw sɛnɛfɛn bayɛlɛma o ni sanni feere la aw ko di ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye octobre kalo o tile 11 san 2024 babu la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa an balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ kɔ dɛ. Sisan an bɛna l'Amérique jamana kan yan nɔ Floride mara kɛlaw olu ye laseli kɛ bi juma la k'a fɔ ko ouragan Milton sanji fiɲɛ kasaramaba in min tɛmɛna ale sen fɛ ko mɔgɔ 16 ɲɔgɔnna fagara ayiwa waati la ayiwa sigida mɔgɔw bi juma in na bɛɛ kan ka u yɛrɛ ɲini k'u ka yɔrɔ cilen olu ladilan Mariam Traoré. A ka ca ni guwa 2,5 ye ka fara kɛnyɛrɛye cakɛda so caman kan kuran tigɛlen don yɔrɔ minnu na ka fara yɔrɔ wɛrɛw kan ni sanfiyɛ kasaraba in tɛmɛna yɔrɔ minnu fɛ a ka sɔrɔ k'i kunda Sunshine State kan ka sɔrɔ ka tɛmɛ Golfe du Mexique fɛ ka taa Océan Atlantique kɔgɔji kan yɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ sanji ka tiɲɛni sen fɛ ni fiɲɛ kasaraba in n'o ye ouragan Milton ye labanna ka taa ci Golfe kɛrɛfɛ yanfanw fɛ Floride arabadenw tile laban waati n'a labanna ka yɛlɛma ye ka kɛ kulu sabanan ye min bɛ wele ko catégorie 3 o kɛra ni fiɲɛ kolonbaw cili ye min ye degun lase jamakulu caman ma sigida dɔw la o sigiyɔrɔ minnu tun ye degun fɛnɛ sɔrɔ fiɲɛ kolon fɔlɔ cili la min welela ko ouragan Hélène n'o kɛra nin ye o kunɲɔgɔn fila ye o fiɲɛ kolon Hélène de kɛra sababu ye ka mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 70 ni bɔnɛ États-Unis jamana woroduguyan fan fɛ ka fara Floride o mara kan an bɛ waati min na komi sisan ko a fiɲɛ kolon yɛlɛmana ka kɛ i n'a fɔ san kulukuluta o dara jizon bɔli kan k'o de kɛra sababu ye ka mɔgɔ damadɔ wɛrɛ ni bɔnɛ nin fiɲɛ kolon kasara in sen fɛ nin koɲɛ in kɛra siranɲɛkoba de ye nin kɛra Susan Set ale ka laseli ye Fort Pierce o duguden do min si bɛ taa san 70 la ni dugu kofalen min jatilen do Côte Atlantique fɛ min bɛ Floride mara la mɔgɔ 4 o de fatura yen yɔrɔ kofalen in na kama sɔrɔ ouragan Milton kasara fɛ mɔgɔ dɔw su yɛrɛ yirikɔrɔla dɔw la a y'a lase cogo min na AFP ka kunnafoni di so kan a ko n tun bɛ se k'a kanu ni mɔgɔ ninnu tun ka se ka labɔ nin yɔrɔw la a fiɲɛkolon kasara kɛra sababu ye ka kuran tigɛ yɔrɔ caman baw la Tampa mara o sanfɛcɛliw n'o ye basketball ye ka fara o kɛyɔrɔ so dɔw tiɲɛni kan sanji kɔni ye dugu bɛɛ minɛ ji donna so camanw de kɔnɔ Floride mara kɔni sera ka maa caman baw de lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la min kɛra ni a mara ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔw ye walasa ka se ka mɔgɔw kisi u tun jɔrɔlen don n'o taabolo min Prix Nobel de la Paix n'o ye bɛn ani basigi jɔnjɔnba ye duniya kɔnɔna la dira bi juma la japonɛw ka kuluba Nihon Idankyo ma mɔgɔ minnu ni kisira ka bɔ Hiroshima ani Nagasaki fitinɛ bɔnbuba la ayiwa a kulu tɔndenw de ye olu ye tɔnden minnu bɛ bɔnbu atomiki dilanni dabilaliw kɛlɛw la waati la jamana dɔw i n'a fɔ Rusila olu b'a la ka bagabagaliw kɛ gundo bɔrɔtɔliw kan ka kɛɲɛ ni nin bɔnbu atomiki ko ninnu ye Jørgen Watney Friednes n'ale ye Nobel norvégien o ɲɛmɔgɔba ye ale ye laseli kɛ k'a fɔ awa ko Nihon Idankyo sugandira ka da u ka jɔyɔrɔ an'u ka engagement kan u bɛ kan ka min kɛ yaasa da bɛ se ka sigi arme nucléaire dilanniw na duniya fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka tɛmɛ ne kunnafoniw ɲɛ halisa ka kɛɲɛ ni duniya tasibila don b'a ye fatiɲɛ maraw kan ayiwa Mali bɛ kan ka ɲɛnamayaliw kɛ sini octobre kalo
bi octobre kalo tile 11 ani sini octobre kalo tile 12 la aywa ɲinanta kɛnɛ bɛ sigila mɔgɔw ka jɔyɔrɔ fa ɲinanta kɛnɛ Mali la a bɛ ka sigi maaw ka jɔyɔrɔ u bɛ jɔyɔrɔ min fa fatiɲɛ maraw lakanaliw la jamana kɔnɔna la Mariam Tarawele. Ni kaburudo kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu bɛ Gawo dugu camancɛ de la min bɛ wele ko Tombo des Askia nanzarakan na. Yɔrɔ minnu la sagonin don min bɛ se ka kɛ misaliya ye ka kɔrɔbɔrɔw ka tariku kɔrɔw tɔbɔtɔ. Ni yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen don n'a jɔlen don ni bɔgɔ ye. Jɔra san 1495 waati Askia Mohamed fɛ min lakodɔnna ka bila Mali ka seko ani dɔnko tariku kɔnɔ. Mahamadu Samake ale min ye Gawokaw ka ni yɔrɔ kofɔlen kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu n'o ye mission culturelle de Gawo ɲɛmɔgɔ ye. Da sera ni kaburudo kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu nafa ma. A ko Askiyaw ka kaburu ye dɔfɔ yɔrɔ ye mun bilala sen kan Askia Mohamed fɛ kabi san 1495 yɔrɔ ɲɛnamaba de don mun bɛ kɔrɔbɔrɔw olu ka mara kofɔ n'u k'a ma ko Empire Songoyi ani a b'a u ka waleya danganiya bi fɛnɛ dɔfɔ fɛn kɔrɔ don mun ni a tɔgɔ sɛbɛnna duniya olu ka seko ani dɔnko o tariku kɔnɔna la kabi san 2004 wagati. Gawo dugudenw bɛɛ lajɛlen kunna wololen ni doni ni yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ye u bɛ se k'u yɛrɛ ma jamu ni min ye. Umaru Seydou Maïga bɛɛ Gawo kaburudo kɔrɔ ninnu nafa fɔ. C'est un musée pour nous. Ni min n'a fɔ musée de y'an bolo ko kɔrɔ yɔrɔ kɔni lajɛ yɔrɔ tiɲɛ la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko a ko kɔrɔw dɔnbagaw kɔni bɛ bɔ fɔrɔ jan ka na Tombo des Askia lajɛ an fɛ yan nin bɛ Gawo ɲɛ yɛlɛma nin kɔni nin ye kunna wolo de y'an Gawokaw bolo yan. Ka kɛ ni nin yɔrɔ in ye min kɛlen don wasola ko ye taabolo minnu bɛ se k'a to a ka lakɔlɔsi olu fanga dɔgɔyalen don k'a sabu kɛ sanji ka tiɲɛni nɔ ye o kɛra sababu ye ka ni misiri sanfɛla tɔli dɔw tiɲɛ ka bɔ yen o y'a to yɔrɔ in fanga ka dɔgɔya min jɔlen don ni bɔgɔ ye cɛkɛda bolo min sigilen don ko kɔrɔw la kɔlɔsili kama ni o bɛ wele ko direction de l'architecte ɲɛmɔgɔ Abdoulaye Sise ale ko k'u ye baara minnu sigi sen kan walasa ka nin yɔrɔ kɔrɔ ninnu n'o ye u ka architecture ye n'a jɔlen don ni bɔgɔ ye lakana baaraw taabolo gɛlɛyalen don u bolo k'a sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye bawo a yɔrɔ ninnu jɔli bɛ se ka ninkura de di a bɔgɔ kaburudo ninnu ma n'o ye tour pyramide ye baara min ɲɛ ka misɛn nka a nafa ka bon i n'a fɔ Abdoulaye Sise sinsinna kan cogo min na. Tiɲɛ don wale minnu b'a to misiri in kɔni ale bɛ to matarafalen o bɛ kɛ dugudenw fɛ ani kolo min sigilen don kɛ a ɲɛsin a ma nka i ka dɔn k'a fɔ ka nin baara sugu boloda walasa ka misiri k'ale lakurakuraya nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye o la an b'a yira k'a fɔ nin ye baara belebele de ye an kɛlen don ka mun boloda cogo min na an kɛlen don ka baara minnu kɔni k'an b'o olu kɛ an ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ wagati kofɔlen o kɔnɔna la. Nin kaburudo ninnu jɔli nafolo bɔra Hafid baɲumankɛtɔn kun o min ye baɲumankɛtɔn belebele ye diɲɛ ɲɛfɛ min sigilen don sen kan n'a ka baara wulikajɔ dɔ bɛnnen don kɛlɛw ani duguw ka laadalafɛn kɔrɔw olu la tɔbɔtɔli ma ka fara maakɔrɔw ka fɛn dilannenw olu lakanali kan min bɛ se ka kɛ bonya ni kunnawolo kɔnɔ ka kɛ ni hakilina fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigili ye sen kan n'o baara dɔw bɛ kɛ ni yiri ye yiri min bɛ wele ko bois de Wusu nanzarakan na o min bɛ kɛ sababu ye ka fangaba di an ka nin siti ninnu ma ani k'a to a ka jɔcogo kɔrɔ la ko kɔrɔw tariku bɔbagaw i n'a fɔ Mohamed Soumeilu Traoré ni lakurayali baara ninnu nafa ka bon kosɛbɛ jamana ka seko ni dɔnko tariku olu la kɔlɔsili kan. Certes, il y a le maintien et des actions. Ni lakurayali baaraw kan ka kɛ sabula n'i y'a mɛn ko Tombo des Askia o b'a jira k'a fɔ ko masaba caman olu de su donnen don yan Gawo yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ masaba Askia 10 ɲɔgɔn olu de tɛmɛna Gawo kunna yan. Réalisé tel que prévu. Dugudenw la wasalen don n'u ka tiɲɛ kɔrɔw ye wa u jigi b'a kan fɛnɛ ka se ka nafabɔ siraw sɔrɔ min nafa bɛ se ka sɔrɔ dunanw ka dongabɔw sen fɛ ka fara seko o la tɔbɔtɔli kan u ka marabolo kɔnɔ Mahamadu Samake da sera a ma fɛnɛ ko baara minnu sigira sen kan kɛra sababu ye ka maakɔrɔw ɲɛlaki ka na u ka dugu kan wa a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ka na ka n'u ɲɛda ni kaburukɔrɔ ninnu kan n'o ye pyramide ye min bɛɛ lajɛlen ladilanna i n'a fɔ a tun jɔlen don cogo min na ka kɔrɔ o bɛna kɛ sababu ye ka sɔrɔ yiriwali sira kura wɛrɛw di an ma an ka nin yɔrɔ ninnu na yan.
Je pense que ça va relancer la visite. Ne hakili la a bɛna dɔ fara mɔgɔw bɛna bɔli min kɛ yan ka d'a kan a ka baaraw kɔnɔna la an yɛrɛ y'a ye mɔgɔ caman de nana ka na bɔ yan minnu tun ma deli ka se yan u bɛna nafa sɔrɔ a la kɛrɛnkɛrɛnlela ka tagama a kɔnɔna la ani don o don an bɛ dunanw de sɔrɔ minnu fɛnɛ bɛ yan. Les venir visiter et tous les jours on a des visiteurs qui sont là. Ali ni k'a sɔrɔ waati yɛlɛma ani saheli yɛrɛ kɔnɔna tarigu taabolo tun gwɛlɛyalen don. Askiyaw ka kaburu min bɛ wele nanzarakan na ko Tombeau des Askiya bɛna to an ka dugu kokɔrɔyaw tarigu kɔnɔna la min nafa ka bon wa dugudenw b'u waso ni min ye Gawo yan. Ka kɛ n'an ka seko ni dɔnko ani dugudenw ka wulikajɔ cɛsiri baaraw ye nin yɔrɔ kɔrɔba min ni a nafa ka bon Gawo dugudenw ma n'a jɔli bɛ taa san 500 ɲɔgɔn na labarikalen don hali bi k'i kɔ da waati la wa min bɛna to senna fo waati jan ka yira an denw an'an mɔdenw na diɲɛ waati wɛrɛw la walasa ka nin tiɲɛ ninnu lakana k'u tɔbɔtɔ min nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Sinantɔlɔntan bunakun kan sɔɔni ni nɛgɛ 19 dana gosira Mali heure la stade du 26 mars la Bamakɔ Mali forobatɔn cɛ kɔrɔbalenw bɛɛ Guinée-Bissau taw bisimila. Sinantɔlɔntan ɲɔgɔndan don min bɛ don Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc barifamani 5 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile sabanan hukumu kɔnɔ. Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Tom Saint-Fit y'a yira k'ale bɛ se de ɲinina n'o ye kuru 3 ye so ka kɔn tile 4 ɲɔgɔndan ɲɛ min bɛ tan tarata nata Bissau Guinée-Bissau kaw fɛ yen ni Guinée-Bissau bɛna Mali bisimila a yɛrɛ ka jamana kan. Wakilina kelen do Mali senantɔlɔntanaw bolo ka se ɲini Bamako yan. Yves Bissouma Mali jalatigi ka fɔla ale n'a tɔɲɔgɔnw bɛ lahala ɲuman na ka ɲɔgɔndan in makɔnɔ. Nous sommes très conscients de la situation. An b'a dɔn baara min b'a ɲɛ o de la ɲɔgɔndan sen fɛ ka miiriya ɲuman ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ma. An ka to ɲɔgɔn bolo ka se sɔrɔ ka nisɔndiya di malidenw ma. Nafaba de b'a la n'an ye se sɔrɔ senantɔlɔntanaw y'a faamuya an ye terimaw de ye kapitɛni jala ye tɔgɔ dɔrɔn de ye bɛɛ bɛ se ka kɛ kapitɛni ye i ka cogoya la. Ne ka faamu na ne ni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna taa dɔɔni dɔɔni a tɛna nɔgɔya an bɛ tugu an ka sira kɔ ni Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ. Inch'Allah ça va aller. Le plus important aujourd'hui c'est d'être le plus min ka ɲi bi o de ye an ka sɔn an yɛrɛ ye n'i nana forobatɔn na i b'a dɔn min bɛ yen an bɛ k'an labɛn kosɛbɛ. Ɲɔgɔndan bɛna tiɲɛ don an bɛ ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan walasa ka se sɔrɔ ɲɔgɔndan in na. Yves Bissouma ko tɛ forobatɔn ko don. La performance de Bissouma mais sur toute l'équipe c'est très important. Min ye Guinée-Bissau ye fɛnba tɛ ne bolo a kan n kɔni b'a dɔn ko équipe b'a don n bɛ segin a kan tuguni an bɛna ɲɛsin anw yɛrɛw de ma an bɛ se sɔrɔ cogo di. Ne hakili la o kelen don aw kunnafonidilaw fan fɛ ka ɲɛsin Mali forobatɔn ma. Hakilina jiginna Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe I ye CAN éliminatoire hukumu kɔnɔ tile 2 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Mozambique bolo kuru 4 farankan 1 jɔyɔrɔ 2nan bɛ Mali bolo kuru 4 farankan 1 jɔyɔrɔ 3nan bɛ Guinée-Bissau bolo kuru 3 jɔyɔrɔ 4nan laban o bɛ Eswatini bolo Kanankolo. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ni bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na ka dansigi an ka dɔgɔkun yɛrɛ Malikura kunnafoniw na. Awa an bɛ foli ani tanuni lase an baarakɛɲɔgɔnw n'o y'an ka radio partenaires ye Mali jamana kan ani Mali kɔ kan farafinna tile bi yan fanfɛ bolo fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo awa ka foli kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ka f'u ɲɛna a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision siraw fɛ ani réseaux sociaux kan awa a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. I abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la
fosi tɛ fɔ ye kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna. Hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ.